Orange Mali ɲɛmaaba n'o ye Monsieur Leyti Ndiaye danaya dar'ale ka k'ale kɛ Orange Mali ɲɛmaa ye. O hukumu kɔnɔna na a y'a kanu ka wuli ka na foli ani dugawu ɲini kɛ Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara yani a ka baaraw ka daminɛ. O bɛɛ de bɛ kɛ an donkan ye bi bakuruba kunnafoniw na dɔwɛrɛ na fara minnu kan k'olu kɔnɔ kuma lase an ma an b'a fɔ an ɲɛna ko aw bisimila. Foli ani waleɲumandɔn bɛ kɛ k'a lase an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan. Nin kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen don jabaraniw kɔrɔ yaasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ TV Cherif la bamanankan kunnafoniw na minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaru ani diɲɛ fan wɛrɛ tɔw la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a waati kofɔlen selen. I n'a fɔ an ye aw lasɔmi bakuruba kunnafoniw na k'a jira k'a fɔ ko Orange Mali n'ale ye téléphone soba ye Mali jamana kɔnɔ a ma ɲɛmaa kura n'o ye Monsieur Leyti Ndiaye a y'a kanu ka wuli a n'a ka cakɛlaw ka na foli ani dugawu ɲini kɛ a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara a fɛ yen nin nɔ bɔnni a kunba o ye ka dugawu ɲini kɛ a fɛ yaasa baaraba min kalifalen ba ma a bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min na. Leyti Ndiaye ale n'a baarakɛɲɔgɔnw cɛ ani muso u farala ɲɔgɔn kan ka na Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛmaa wɔrɔ la a jabala la Bankɔni Jankinɛ bugu la ka bɛn Alamusa juillet kalo tile 2 san 2026 o kɛra o Bankɔni Jankinɛ bugu la. An ka ciden minnu tun bɛ o ye min sɔrɔ an ka jago ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Nin bɔnɲi n'a taara ka ɲɛsin Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara Orange ɲɛma kura fɛ a bi don a ka baaraw hukumu kɔnɔna na yani a ka baaraw daminɛ ka wuli ka taa foli bila maabaw la baara in ko bɛɛ lajɛlen bi don o kadara kɔnɔ. A Seyida Cherif Ousmane Madani Haidara ta a kɛra tare baw dugawu sanumanw caman kɛra nin cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen maa ɲɛmaa ye. Orange directeur général Monsieur Leyti Ndiaye ale de sigilen filɛ nin ye a n'a ka danga Monsieur Fomba o de sigilen filɛ nin ye bɛɛ lajɛlen nana ka fara DG kan ka nin fo directeur y'a ŋaniya siri a mɛnna a nalen a ka na bonya ka duwawu ɲini fɛ i ka duwawu k'a ye ka duwawu kɛ jamana bɛɛ ye olu bɛ baara min na jama ka baara don baara ni mago bɛ duwawu la a mago bɛ faamuyali la o sira de b'a kɔrɔ maa min de dɔ fana bɔra dugu min na a fana diinɛ b'a bolo kosɛbɛ hali ni y'a sigilen filɛ nin ye yan wakati t'a jɛ misiri la mais pourtant ala ye titre ba de d'a ma mais a ye ala taa nin de bila ɲɛfɛ sabali ni majigi belebele de b'a la a ko n k'a f'i ye Orange direction générale bɛɛ n'u ka direction bɛ yɔrɔ o yɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka foli don ala min y'i kɔrɔta yarabi hali bi ala k'i kɛnɛ to ala k'i ka denbaya kɛnɛ to ala de y'i kɛ Haut Conseil Islamique ɲɛmɔgɔ ye i m'a ɲini mais ala min y'a d'i ma ani hali kunna sini i bɔra ka fɛn min kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ka Mali silamɛw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw ka ɲɔgɔn minɛ aw ka yafa ɲɔgɔn ma ka duwawu kɛ jamana ye k'a dɔn foyi tɛ jamana bolo kɛ an bolo ka tɛmɛ jamana kan o ye fɛn belebele de ala k'a ji Haidara maa min filɛ nin ye min ye Leyti Ndiaye ye nin t'a n'a ko fɔlɔ ye Mali la a delila ka n'a ye directeur technique tun don mais tellement k'a bɛ sɛbɛn k'a bɛ baara kɛ ka ɲɛ danaya mɔgɔ don u ka direction ba dara la k'a bila ka na Mali la comme directeur général a bɛ Bamakɔ dɔn kosɛbɛ a bɛ Mali région caman dɔn parce que a tun taara mission na yen mais a tun preselen do k'i ye parce que a b'i ye télé la a b'a dɔn diinɛ b'i bolo cogoya min na ala de ye barika d'aw la i ka duwawu k'a ye i ka yeli diyara a ye kojugu i y'an bonya ala k'i bonya président an nana o de fɔ sirifikɛ ye a ka duwawu k'an ye a ka duwawu k'an ye parce que an mago bɛ duwawu la maa min filɛ nin ye ala ye min fɔ o de b'a da ala ko maa o maa min b'a fɔ shahadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'i y'i yɛrɛ majigi ala de b'i kɔrɔta sabali ni majigi de b'a la i ye ci min fɔ o don k'a fɔ an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ an bɛɛ ka ɲɔgɔn kanu an k'a dɔn foyi t'an bolo ni Mali tɛ ko ba do dɛ parce que o don
palais de la culture là silamɛ tonté mi mana amadel ka ɲɔgɔn ala min y'o nɔgɔ ye ala k'o hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma an k'o sira taama parce que ni jamana ni sumayara an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la ala ka jamana sumaya. N b'a ɲini fɛ i ka dugawu don an ye ni y'an ka DG Orange ɲɛmɔgɔ don mɔgɔba don Dakar mɔgɔ ɲɛnama don ni bi bunadamaden ladiriya ɲini ɲɛsin a ma bilahi ladiri don bilahi alisilamɛ don bilahi ala ɲɛsiraba don mɔgɔ ɲɛnama don n y'a kalifa don a don i sogo n'i golo cɛ ne yɛrɛ kalifa b'i la cogo min n ye nin fana kalifa don i la i k'a don i sogo n'i golo cɛ ɲɛmaaya min taara k'a d'u ma baara min kalifar'u la yarabi ala k'u sakɔrɔ ala k'u fanga sakɔrɔ ala ka taabolo ɲuman ala ma dir'u ma ala ka ɲɛtaako ɲuman ala ma dira ni yɛrɛma karamɔgɔ ala ka n'i sankɔrɔta ala ka n'i kunna wolo ala ka n'i jigi tugun ka sanga ni dɛnɛ dali Monsieur Leti Diagne kan n'ale ye Orange Mali ɲɛma kura ye dɛnɛ dara kan san 2025 kuncɛ kumaw décembre kalo o hukumu kɔnɔna na a y'a kanu ka wuli kana Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ la a se yɛlɛ Sherif Ousmane Madani Haidara kana dugawu ɲini ka fɛ yaasa baara kura min kalifalen fila ma a baaraw bɛ se ka kɛ a bolo sankɔrɔta ani wasa ye cogo min na min bɛɛ lajɛlen bɛ don malidenw ka lafiya hukumu kɔnɔ. An nana bi an an directeur général parce que ale kɛra a ka nomination kɛra a ma mɛn kosɛbɛ mais depuis an nana don min na ko fo a kana Cherifu bon malheureusement ani an ma se ka na joona parce que agents ma bɛn mais a y'an reçoit bi an na kun ye de ka na a fo et puis a ka dugawu fana k'an ye a ka dugawu kɛ jamana fana ye o de kun an na kun ye vraiment an nisɔndiyara fo ka dama tɛmɛ an nisɔndiyara yɛrɛ parce que Cherifu y'an kunbɛ ka ɲa a y'an kunbɛ ɲa ka ɲa kosɛbɛ et puis a ye dugawu caman ba k'an ye ala ka o dugawu bɛɛ minɛ vraiment nisɔndiyara kosɛbɛ yɛrɛ de. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɔnye min ɲɛsinna a se yɛrɛ Sherif Ousmane Madani Haidara ma a ka denbaya la Bankɔni Jankinɛbugu la a bi kɛ sababu ye Orange Mali ma ɲɛma a n'a cakɛla bɛɛ lajɛlen ka dugawu ka k'u ye yaasa baaraba min kalifalen b'u ma baara in ye se ka ɲɛ u bolo cogo min na min bɛ don malidenw ka nimisi wasa hukumu kɔnɔ k'a jira k'a fɔ ko nin lajɛrɛ n'a ɲɔgɔnnaw a bi kɛ wagati ye u ka se ka hakilinaw jira ɲɔgɔn na baara taabolo kan ani faamuyaliw caman ka ɲɛfɔli kɛ olu bɛɛ lajɛlen na bawo bɔ kɛra maa min ye n'o ye a se yɛrɛ Sherif Ousmane Madani Haidara Mali kɔnɔ ale lamɛnnen don wa Orange ma ɲɛmaw ka nin taama in a kow bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ni karama ani nisɔndiya kɔnɔ ni baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni dugawu sanuman kɛli ye. وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا افتح لنا ابواب رحمتك وارزقنا من عندك رزقا واسعا كثيرا لا مقطوعة ولا ممنوع يا فرد يا صمد يا قاضي الحاجات يا مفرج الهموم فرج همومنا وشغ همومنا واستر عيوبنا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amina ya rabi halaka dugo kelen bɛɛ lajɛlen mina kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ an bɛ taa Faransi jamana kɔnɔ Mali silamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔra Seyada Sherif Ousmane Madani Haidara a denkɛ a Seyada Sherif Ahmad Tidiane Haidara ka sanga ni a ka aéroport tournée a bisimilara Faransi faba kɔnɔ ka sanga ni silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru cɛ ani muso denmisɛn ani maba n'u kanubaw u bɔra ka caya ka a se Sherif Ahmad Tidiane Haidara n'a ka délégation ba k'u bisimila Faransi jamana kɔnɔ an ka lasigiden minnu bɛ yen nɔ u ye jaabi bila ka na a bɛ lakale Fatumata Yaya Kane fɛ. A dɔ sɔrɔ ala ka diinɛ lakaliko ɲuman na min bɛna sɔrɔ funɛngɛni jogotigi fɛ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara Espagne jamana janjo kɛra ka Itali minɛ nin y'a ye Faransi jamana kankun kan Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a n'a ka taamadenw donna Faransi jamana kɔnɔ ni yen silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka wele hukumu kɔnɔna ye funɛngɛni nɔrɔtigi donna ye n'a makɔnɔ ngumɛ silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Faransi jamana kɔnɔ u y'a kanu Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka nin nazarala taama in kana fɔ Faransi jamana kɔ abada silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ko k'u mago bɛ nɔrɔ la o de y'a kɛ u bɔra kana nin kunbɛli kɛnɛ in ta k'a sɛgɛrɛ nisɔndiyakanw bilasiralikanw ka waleɲuman dɔ kan kɛrɛnkɛrɛn caman ɲɛsin ba Madani mɔdenkɛ ma k'a dangana Faransi jamana kɔnɔ. Ne fɛ ka min fɔ dɔrɔn
ka yafa deli Cherif Kɛfɛ n'a ka famille délégation mɔgɔw u ka séjour kɔnɔna na degun minnu bɛna kɛ Ala b'a dɔn an ka laɲini tɛ Ala b'a dɔn ni se b'an ye tɔɔrɔ o tɔɔrɔ bɛ ɲɛsin olu ma an bɛ don an na cɛ Ala b'a dɔn an b'o hakɛto ɲini k'o yafa deli donc wagati yɛrɛ koron kama an tɛna kuma janya an b'a fɔ aw bisimila wallahi Ahmed Tidiane Haidara anw tilenna a tile bɛnnen anw tɛ se ka foyi fɔ Ala ye bilen ko an ma nin dɔn diinɛ kɔnɔ ale yɛrɛ tɛ dɛ a ka kalandenw o ye daw tugu Mali kɔnɔ ka daw tugu farajɛla yan a ka kalandenw kuma tɛ ale yɛrɛ ma a banna donc Ahmed Tidiane Haidara an b'a fo k'a barikada k'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye u ka du in Ala k'a to silamɛya jigi u ka du Ala k'a to silamɛya jigi ni ma dɔwɛrɛ fɔ Ala ka diinɛ o tolen do kira zuriya sɛbɛsɛbɛw bolo Bamadani bɔnaw y'o sɛmɛntiya diɲɛ dugukolo kan bi Seyidi Cherif Ahmed Tidiane Haidara nisɔndiyakanw cayara kɛnɛ in kan silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru fɛ Faransi Itali u bɛɛ lajɛlen ye tasibilakanw ni duwawu don kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Cherifikɛ muɲunen kumabali ma kumaw deselen do an n'a kun bisimila k'a da kan u b'u ka so de aw nana ka na wasiste de an tɛ se k'a fɔ a ye bisimila k'a da kan u b'u ka so de u b'u bara de n'u yɛrɛ ka diɲɛ ye an bɛ se k'a fɔ sigiyɔrɔ de ka taa an karamɔgɔ Ahmed Tidiane la ka na bila ani délégation fɛn o fɛn nana a kɛra mantɔnbaga ye o a kɛra compagnon ye o a kɛra dɛmɛbaga ye o a kɛra kanubaga a mana kɛ maa o maa maa ka nabaga ka fisa ni ye an bɛ se ka Ahmed Tidiane fo a ka nin wulikajɔ in na dan t'a la anw bolo Sheikh Ahmed Tidiane n'i ko k'i ka kuma kan i bɛ tile ka kuma ka si ka kuma i mago ye min na i tɛ se ka bɛɛ fɔ ka ban nka an tɛ kuma ale kan bi an bɛ sababutigi ye an bɛ dugawu kɛ o de ye n'o ye Cherif Ousmane Madani Haidara ye an b'a ɲini Ala fɛ suma Ala k'o da Ala kana jugu ban u la Ala kana jugu se u la nte Cherifidenw fɛ o bɛ faamuya nka fɛn min bɛ bɔ u da Ala ta don Ala kira ta don wa jogo b'u la a sabatira u la fana Seyidi Cherif Ahmed Tidiane Haidara a ka nin farajɛla taama in a ma siran ɲɛ an k'a bonyana fana ka fara silamɛya dɛmɛtɔn Ansar ɲɛmayaso Fédération Ansardine Internationale ka ciladen kɛrɛnkɛrɛnnen Seydou Jara a ye waleɲumandɔnw kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin taama in yɛrɛ ma ni Ala sɔnna an nana fara tɔgɔ min an nana baara daminɛ Espagne an ka président Flamoro Konate donc ka fara Adama Mariko kan olu y'an kunbɛn Espagne aw ka dugawu ye Ala sɔnna Espagne baaraw bɛɛ kɛra ka kuncɛ hɛrɛ la ni Ala sɔnna an nana Italie aw ka dugawu fɛnɛ ye Ala sɔnna Italie baaraw kɛra ka kuncɛ hɛrɛ la ni Italie président farala an kan ka fara Espagne karamɔgɔkɛ kan n'o ye Jara ye ale fɛnɛ de bɛ Espagne fo kana se sisan ma o bɛ an nɔfɛ baara la o la minnu tɛmɛna hɛrɛ la an bɛ Ala fo la an b'a ɲini Ala fɛ a tɔ minnu bɛ ɲɛfɛ Ala ka olu kɛ hɛrɛ la an karamɔgɔ Seyidi Cherif Ahmed Tidiane Haidara a nisɔndiyara kɛrɛnkɛrɛnnenya na fɛn min ye silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ye k'a daminɛ Espagne jamana kɔnɔ ka na se Italie jamana ma fo an filɛ Faransi jamana min kɔnɔ bi a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma baaraw ɲɛ n'u labɛn sira kan Ansaru bɛ wuli ka jɔ min na Faransi ko a dogon tɛ maa la a ka don kɛrɛnkɛrɛnnenw ni bilasirali kɛrɛnkɛrɛnnenw o de ye kɛnɛ in baaraw bɛɛ lajɛlen kuncɛ an bɛ to o bisimila kɛnɛ kan ka Seyidi Cherif Ahmed Tidiane Haidara a nisɔndiyalen ye dakuruɲɛ 2 sɔrɔ k'a lase an ka ɲɛmɛda ka fɔtaw fɛ nin waati na an nisɔndiyalen don ni an seli ye an badenw fɛ yan Faransi dugu kɔnɔ Jam'iyyat Ansardine al-Islam ka laɲini bɛ Occident na a ɲini Seyidi Cherif Ousmane Madani Haidara fɛ a ka den dɔ di kana bɔ u ye an bɛ o bɔɲɔgɔn ye sira de kan o bɔɲɔgɔn in fana kɔnɔ ɲɔgɔn hakililajigi o laɲininen don san caman nin bɛ laɲini Europe Ansaruw fɛ ani Espagne ɲɛmɔgɔw ni o y'u ka président ani u ka karamɔgɔw alhamdulillah
Donna Andy Olubignon, Bali Kone, Neka Farauka, Ubunyamaka, Alassane Jara, Ani Espagne, Sidi Peke, Ubanenko, Ka Itanike, Ani Ankara Modano, Amignon Fe. Wallahi. Ojo Fenana, Italie président d'honneur. Ale fana ka baara bila ka fara an kan n'o ye Flamori Konate san caman min cogo in na wala président Italie ni o ye Kone Musa Kone ani ka fara a ka karamɔgɔw kan ani ka fara tɔndenw bɛɛ kan Ala sɔnna Italie fana o baara ninnu minnu kun laɲinina a ɲuman tɛmɛna hɛrɛ la Ala ni ce alhamdulillah ka an ɲuman don Faransi yan Parce que y a mɔgɔ bila ka taa an kunbɛn taama in na Espagne a b'o cogo kɛnɛ fɛnɛ na ne ye laada ye Adama Mariko Faransi tɔgɔ la an ka taama ninnu n'a ma dɛsɛ a foyi tɛ fɔ a kɔ o sabu janyana ka fara Mamadou Sow kan depuis 2010 an ka taama ninnu na o tɛ réseau ko kun ye o ye depuis waati min an b'a fɔ nin tile ninnu kun tɛ Facebook ko ninnu kun tɛ nka an sanuya kama u ka baaraw bila ka tugu an nɔfɛ k'a taama ninnu kɛ bɛɛ sara bɛ Ala de bolo laɲini ye min ye ni o de ye an ka na kunba min b'a la n'o ye ɲɔgɔn hakililajigi sira ye k'a fɔ tɔn nin baaraba ninnu de bɛ sen na pays Occident kɔnɔ taama ye avion biyew an bɛ loger yɔrɔ minnu na dumuni minnu bɛ kɛ fɛn fitininw tɛ n'i miiri k'a fɔ nin bɛɛ bɛ ka kɛ fɛn kun kelen de kama ne yɛrɛ bɛ mun sɔrɔ diɲɛ sɔrɔ la o t'a la nka an bɛ mun dilan ka bila an yɛrɛ ɲɛ lahara o dama de don musaka ninnu labɛnnen dɔ de kama o de la ni diɲɛ nin tɔn n'o ye Jamiyatu Ansarudine Islam i bɛ fama ani bɔɲɔgɔnko ye ka cɛw ye ka musow ye o wulikajɔ min b'u la o foyi t'a la fo setigi Ala nɔfɛ sabu ni an ka nali ye a kun ye mun ye ko olu ye min faamu o ɲɔgɔnnaw k'a faamu alhamdulillah o taama in kɔnɔ anw bɛ Ala fo an sera yɔrɔ o yɔrɔ Espagne ka se Italie ma wulikun ye min ye ni o ye Alakiraba Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a ye diinɛ sabati ni fɛnba min ye jogo sira kan n'o ye bay'a ye a ma se yɔrɔ si fo jama wulila ka na o kɛ laseli ninnu na mais kuma dɔ la dugu ninnu dɔw la hali an tɛ laseli kɛ an bɛ don mɔgɔw de bɛna ka bay'a kɛ an bolo ka sɔrɔ fɛn ma fɔ o kɔrɔ nin taama in a dabɔra kun minnu kama a y'o nafa ɲɛ an bɛ seereya président ka kumaw kan yan n'o ye Espagne président ye 2010 anw nana mais an nana fɔ karamɔgɔ kɔ ale de y'a daminɛ 2009 yan nka an bɛ se ka kuma min tɔn mɔgɔ minnu tun b'a la Espagne Italie ani bi mɔgɔ minnu b'a la ani Faransi yan i b'a ye k'a fɔ taama ninnu nɔ b'a la nafa bɛ a la nka a cɛw de bɛ fo n'i y'a lajɛ an bɛna don min Espagne Italie k'a fɔ wulikajɔ min bɛ kɛ u ye nɔ min ani directeur filɛ ɲɔgɔn fɛ yan Jamiyatu Ansarudine Islami tɔgɔ la ka fara an kan mais u nana nɔ minnu ye ni karamɔgɔ yɛrɛ nana so ninnu dayɛlɛ bɛɛ y'a ye n'i y'u hakɛ lajɛ ka bi ye k'a fɔ nin baara in bɛ kɛ tan ni Ala tɛ a kɛcogo foyi tɛ yen nka cɛw musow Ala nɔfɛ a tɛ dɛsɛ foyi fana na an filɛ o de la Ala ni ce an kan ka daminɛ yan Belgique n'o ye tɔnden minnu bɛ yen o ye laɲini sigi ka kɛ yen ɲinan a b'o cogoya kelen fana na Faransi ta fana k'o kan ka kɛ Lyon an ma se yɔrɔ minnu fana na an b'an ka foli d'u ma Malta olu cɛsiri min b'u la fitinin tɛ waati bɛɛ o b'a laɲini san caman an bɛ taa ɲɛnamaya ye an bɛ Allemagne fana fo nin yɔrɔ in na yan san caman an bɛ taa ye alhamdulillah Belgique fana farala kan. Bamakɔ faba kɔnɔ yan kunnafoni nasira wɛrɛw fɛ minisiri min ka ca ɲɛsinin bɛ malidenw minnu sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ jamana kɔkanna ma n'an b'u wele ko tunkarankew ani farafinna ka bolodi ɲɔgɔn ma
n'o ye Musa Ag Atayer ye ka sangani u ka baaraw boloda cogo ye a ye lajɛrɛba bisimila min kɛra alamisa don juillet kalo tile 2 san 2026 min kɛra ka sangani lasigiden minnu bɛ Mali jamana kɔnɔ n'u bisimila bɛ Bamakɔ faaba kɔnɔ o maa caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛba in kɛnɛ kan don kɛrɛnkɛrɛnni min bɛ ni nina k'a ta ko filanan k'a kɛ tungaranke olu tɔgɔla don kɛrɛnkɛrɛnni n'o ye 2e édition du Forum international de la diaspora o kɛnɛw baaraw sigira a fɛ ka sangani mɔgɔbaw caman yeli kɛnɛ kɔnɔ baara ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛmaaba général d'armée Assimi Goïta ka fara ale kan mɔgɔ caman wɛrɛ lajɛrɛ in kɛnɛ la sɔrɔ an ka ɲinikɛla Mahamadi Awa Kibi an'a ka jatala Dramane Mali olu tun bɛ yen nɔ Sherifila Jabarani so tɔgɔ la. Tungaranke u ka lajɛrɛ belebele n'o ye Forum international de la diaspora ye a ta ko fɔlɔ min bolodara salon n'o kɛra nisɔndiya ni ɲɛta ye ko labɛnbaw ni jamana kɔnɔdenw bolo Mali ministre min ka baaraw ɲɛsin bɛ tungarankew ka kow ma Musa Ag Atayer bɔra ka Forum tako filanan ɲɛbila baaraw kɛ ɲinan san 2026 édition ka babu sen bɛ tali kɛ tungarankew jɔyɔrɔ ka projet d'investissement kuntagalajanw bila sen kan walasa ɲɛta baaraw bɛ se ka sabati cogo min Mali la maa 700 de kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ tungarankew ka ni lajɛrɛ belebele kɛnɛ sanuma in kan i n'a fɔ Mali waritigibaw minnu sigilen bɛ tunga la entrepreneurs banque baarakɛlaw fo ka taa se Mali dɛmɛbaw ni gouvernement maaw ani maaba caman wɛrɛw minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛw la ministre Musa Ag Atayer ka fɔ la nin forum sigira sen kan ka kɛ ni jamana marabagaw ka laɲini de ye min dabɔra ka jira tungarankew la k'u jɔyɔrɔ ka bon Mali ɲɛta la bawo a jirala k'a fɔ san o san tungarankew bɛ wari min ci ka bɔ jamana kɔ kan a bɛ taa i jɔ CFA wari miliyari 100 bɔɲɔgɔnko la minnu bɛ ci u somɔgɔw ni sigiɲɔgɔnw ani teriw bɛɛ lajɛlen ma o kama ministre ye wele bila bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ tunga la u kana projew dayɛlɛ faso la ni jamana ɲɛmaaw y'a ladiu ta ka kow nɔgɔya u bolo ka fara ministre ka laseliw kan Mali dɛmɛbaw ani tungarankew ka jɛrɛjɛkuluw ni lafasatonw ka ɲɛmaaw u kɛlen ka kuma ta u ye Mali gouvernement fo u ka hakilina ɲuman in na ni ka sɔrɔ k'a jira ko nin forum nafa ka bon tungarankew bolo kosɛbɛ ka jamanatigi fo parce que ale min ye ni initiative kɛ pour que ka jira an na an filɛ ka mun kɛ wali jamanaw la an bɛ se k'o kɛ anw fɛ ni maa ma ni sera k'i ka nafolo nati fo i bara a ka ca ala fɛ ko nafolo kɔni sɔrɔra parce que mɔgɔ tɛ se ka i ka jamana falen a mana kɛ togo togo mais an ka engagement fana ye min ye en tant que citoyen an bɛɛ bɛ ala deli ka jamana dɛmɛ parce que vraiment jamana dun ni b'a dɛmɛ ni nafolo b'i bolo comme a fɔra togoya min na n'an sera ka usine fɛn kɛ ka investissement kɛ bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a la donc an bɛ nafolo caman min ci a fɔra miliyari 1000 n'an b'o ci ka ci an ka mɔgɔw ma o bɛ kɛ dépenses ni fɛn famille ka dépenses mais n'an sera ko orienter ka taa secteur minnu a bɛ se ka yɛlɛma ka kɛ fɛn nafama ye non seulement an bɛ se ka continuer ko somɔgɔw dɛmɛ mais o nafolo bɛ to a nɔ na sinon a nafolo yɛrɛ bɛ wolo nafolo wɛrɛ la donc forum kɔrɔ ye a ye na aw ka jamana dilan non seulement o ye an ka devoir ye et puis ensuite aussi a y'aw ka nafolo sécuriser an minnu ye tunga kɛ ne ye san 50 de kɛ ne ye jamana caman kɛ mais n b'a dɔn o tɛ se ka jamana sɔrɔ ka tɛmɛ i ka jamana kan et an sera ka minnu muɲu yan nɔ n'an sera k'o muɲu an ka jamana an bɛ hɛrɛ sɔrɔ yɛrɛ ka tɛmɛ ne tun bɛ jamana dɔw kɔnɔ 74 Angola ka indépendance bɛ taa tuma min na marifa ci kan n tɛ sunɔgɔ mais an tɔɔrɔ o la Angola kɔnɔ o man bali ka baara kɛ donc o tun ka jugu ni yan ta ye c'est vrai mankan kɔni bɛ yan mais seulement o t'an bali k'an ka investissement kɛ donc vraiment ne bɛ min fɔ ko ka Mali ye u ka jija sɔrɔ minnu bɛ mais hali k'an to yan an bɛ se ka Mali dɛmɛ k'an yɛrɛ dɛmɛ k'an ka somɔgɔw dɛmɛ parce que Mali tɛ se ka dɛmɛ wɛrɛ sɔrɔ ka tɛmɛ an yɛrɛ kan donc vraiment o de kosɔn an bɛ ministre fo ka gouvernement fo Malidenw minnu sigilen bɛ tunga la ni kɛnyɛrɛ cakɛdaw b'u bolo u fana y'u ka nisɔndiya jira ka sɔrɔ ka bilasiraliw kɛ ka ɲɛsin an balima minnu bɛ tunga la ka foli kɛ ka ɲɛsin an ka marabagaw ma olu min ye nin hakilina ta ka tungarankew sɛgɛrɛ comme an b'a fɔ an ka kuma la ka kɔrɔ tungarankew Mali ɲɛnafin b'u la u ni Mali yɔrɔ ka jan Mali kanu b'u la wa ka d'u ye fana ka Mali ka jɔyɔrɔba k'o la donc du coup ni lajɛrɛ ninnu kɛra k'a fɔ k'u bɛ fɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ani minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka se ka bɛnkanw sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛw tigɛ pour que wari min bɛ bɔ kɔ
kan ministre ya wari hakɛ fa wari hakɛ ka ca kosɛbɛ o kana kɛ dun ta dɔrɔn ye mais u k'a don baaraw la baara mun fana bɛna se ka sɔrɔ yiriwa donc n'a bɛ fɔ ma ko investissement productif donc en ce sens an b'u fo k'u waleɲuman don hakilina tali la hakilina yɛrɛ fana k'a fɔ k'a fɔ fɛn ɲuman de don parce que an yɛrɛ da donna kuma la ministre y'an don commission nationale la ko an hakilina mun ye an mun ye tungarankew ye an mun ye jɛkulu ye minnu bɛ tungarankew fara ɲɔgɔn kan an hakilina ye jumɛn pour que baara in ka se ka kɛ an sagona ye baara in ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw fana sagona ye alors ministre ye kuma dɔ fɔ français na tout à l'heure ko ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka na sisan ka cakɛda ou usine dayɛlɛ i k'a fɔ ale ka département ɲɛna olu bɛ fɛɛrɛ tigɛ solution bɛɛ bɛ bila sen kan pour que o baara kɛli ka nɔgɔya o ye nafa fɔlɔ-fɔlɔ ye mɔgɔ min bɛ fɛ fana k'a essayer k'a fɔ k'i bɛna na dugukolo de san ka baara k'a kan je pense que mɔgɔ bɛ sɔrɔ kɛnɛ kan minnu b'o kuma nɔgɔya mɔgɔ min bɛ fɛ ka na fana k'i bɛ fɛ ka na sojɔw de kɛ donc hamina fɛn fɛn b'an na je pense que nin y'a hamina fɔyɔrɔ ye gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan mɔgɔw kumana en ligne i y'a ye minnu kumana ka bɔ New York minnu kumana Gabon u bɛɛ y'u haminataw dɔ fɔ donc ni lajɛrɛ nafa fɔlɔ ye fɔlɔ o haminakow kana fɔ jaabi ka se ka sɔrɔ o la o ye kelen ye filanan ye mun ye a bɛ fɔ ma ko feuille de route ni lajɛrɛ kɛra ok kuma minnu fara kɔnɔna la jɔn de bɛ n'olu kumaw lakɔlɔsi n'olu lawaleyara nin y'a tako filanan ye tako fɔlɔ kelen salon o kɔfɛ anw yɛrɛ ye baara kɛ n'a bɛ fɔ ma diaspora impact days donc an y'a appel lancé k'a fɔ an bɛ fɛ ka sifinnakaw ni kɛn yɛrɛ baarakɛda bolo an bɛ fɛ ka dɛmɛ dɔw ma donc a nafa ka ca k'aw ladɔnniya k'a fɔ baaraw caman de dalen don ɲinan forum programme kɔnɔ i n'a fɔ panel 4 ɲɔgɔnɲɛbaw tungarankew ni gouvernement maaw ni ɲɔgɔn cɛ exposition tungarankew ka seko ni donko baaraw kan olu n'a ɲɔgɔnna caman wa ni lancement in senfɛ jaw jirala nabagaw la forum kan ɲɛfɔliw kɛra forum ka laɲini kan ka bɔ ministre Musa Atayɛri fɛ ani malidenw dɔ kumana ni lajɛrɛ in senfɛ minnu sigilen bɛ tunga la forum international la diaspora tako filanan a baaraw bɛna kɛ k'a daminɛ juillet kalo 16 ma k'a bila a tile 18 ma CICB la o de fana b'an sɛnsɛn ka taa farafinna ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruw la min bɛ lase aw ma Kafunɛ Bacili fɛ Jɛnsirigana ni kiri jaratigɛ soba Cour pénale internationale CPI a y'i dantigɛ AES tɔnden jamanaw fosili la CPI tɔn kɔnɔ Mali Burkina ani Niger u y'a laɲini ka laɲini gafe yɛrɛ ci CPI ma k'a fɔ fɛn min ye CPI tɔndenya ye k'olu nin t'a la tuguni Alliance des États du Sahel u ka bɔli CPI tɔn kɔnɔna na laɲini kɛlen kɔfɛ a taa ni ka seginw n'a sɛbɛnfura ɲɛnabɔw olu bɛna tali kɛ san 1 de kuntagala kan kabini ni san 2025 septembre kalo tɛmɛnen u kɔni kun y'u ka ŋaniya jira k'a fɔ u da la k'a fɔ fɛn min ye CPI tɔndenya ye k'olu ka ɲi a la bari sabu ka da kan kiriko bi ka taa taabolo min kan a tigɛcogo tɛ olu fɛ la ko ye n'a ma ɲɛ u ka hakilina tɛ wa u ka yecogo tɛ Cour pénale internationale CPI ka kiri jalatigɛcogo ye bari sabu ka da kan ko kiri dama kɛɲɛnen tɛ nanzara jamanaw ani farafina jamanaw fanfɛ kiri tigɛcogo la u ka jateminɛw bolila k'a fɔ bin bi kɛ farafina jamanaw kan o kuma na n'a ma ɲɛ hakilina in ni AES ka hakilina tita k'u ye CPI ko ta yɔrɔ min na u b'a bila yen diɲɛ seligi ni kiri jalatigɛ soba Cour pénale internationale CPI diɲɛ bina kun kan karo gɛlɛya ani kɛlɛ mankanw olu kiri bi jalatigɛ yen de a bi maaw nɔ minɛ maa minnu yera maafagaw la buna adamadenya buru jaliw la jamanaw kɛlɛ kɔrɔtali a n'a yakubayali la bingani ni ninjuguyaw kumana min na ni a dɔnko taara ka tɔnden jamana min bolo da o kumana CPI bi jɔ i jɔyɔrɔ la k'a kiri jalatigɛ o kiri jalatigɛ fɛɛrɛ ninnu de la AES tɔnden jamana saba y'a yira k'a fɔ u donna tɔn in na jigiya min kama k'a fɔ kiri bi kɛ damakɛɲɛ ye cogo min k'u ma o wasa sɔrɔ o kumana min tora AES tɔnden jamana saba ye o de ye u ka bɔli tɔn na u ka laɲini kɛ ka gafe ci CPI la kɛlen kɔfɛ k'u dantigɛ kabini ni san 2025 septembre kalo la gafe fana cira o de kɔfɛ ka yira k'a fɔ u b'a fɛ ka bɔ arabadon de juillet kalo tile fɔlɔ CPI ma ɲɛma muso a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ tiɲɛ don Mali Burkina ani Niger u y'a laɲini ka bɔ CPI tɔn kɔnɔ laɲini gafe kɔni taara fo CPI dagayɔrɔba la a taa ni ka segin na sɛbɛnfura ɲɛnabɔw olu kuntagala kɔni a bɛ fori ka bɛn san 1 o bɔɲɔgɔnko ma fɛn min bɛ tali kɛ CPI kɔni kan hali bi a ma jɛ jamana saba ninnu kɔ a ka laɲini ye hali bi u ka to tɔndenya la sigikafɔw o fɛɛrɛ bɛ ka tigɛ CPI fɛ walasa ka se ka Mali Burkina ani Niger kuma ɲɔgɔnya u k'u fɛla fɔ u ka degun ye yɔrɔ minnu ye u k'o fɔ u ka lajɛ kura ye ɛlɛni u bɛ se ka sabati tɔn kɔnɔ cogo min a kana kɛ jɛ ka fara ye Nigeria jamana bi ka wulikajɔ ani cɛsiriw ni fɛɛrɛw boloda min bɛ kɛ sababu ye jɛɲɔgɔnya ka se ka bange ka sinsin
u ni u sigiɲɔgɔn jamana dɔw ni ɲɔgɔn cɛ Benin ani Niger min bɛ kɛ sababu ye ka banbaganciya kɛlɛ ka sila tunu pewu k'u dagajugu ta ka bɔ farafina jamanaw da la. O kunnafoni dira Nigeria jamana sɔrɔsiya minisiri fɛ ka bɛn Alamusa don ma juwe kalo tile 2. Nigeria jamana ale min ye jamana lafɛrɛlenba ye farafina kɔnɔ a bɛ banbaganciya kɛlɛ kan k'a lawaleya kabini ni san 2009 banbaganciya kɛlɛ min n'a bɛ ka walankata ni kulu maramafɛntigiw fana kɛnbɛ k'u cogo k'u bolo mana bɔ maraw minɛli kama. États-Unis jamana o tun ye bugubuguli dɔ kɛ farafina wasa ka se ka État islamique banbaganci jɛkulu dagajugu ta ka bɔ Nigeria jamana da la. Nga fɛn bɛ tali kɛ banbaganci mɔgɔ wɛrɛw kan ka bɔ kulu wɛrɛw kɔnɔ i n'a fɔ comme groupe de soutien à l'islam et aux musulmans minnu ni olu ni Al-Qaïda bi jɛjugu la. Olu fana ka janfa kɛlen bɛ degun ani kamana ganye bi bari sabu ka d'a kan sanga ni wagati u bɛ wuli ka jɔw ta k'a boloda. Jɛ min laɲinini filɛ ni Nigeria jamana fɛ ani Benin ani Niger ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bolo don ɲɔgɔn bolo baara kɛ sɔrɔsiya binakun kan a kun tɛna kɛ foyi dɔwɛrɛ fo ka kɛ banbagaci mɔgɔw daga tali ye ka bɔ u da la. Banbaganciw ka wuli ka jɔw bɛ se ka nagasi cogo min ɛlɛni k'a dabila farafina jamanaw basigi kama. Kumana min na Nigeria jamana bɛ ni laɲini ka fɔ jɛɲɔgɔnya ka sinsin Benin ani Niger ni ɲɔgɔn cɛ banbaganciya kɛlɛ la. Waati kelen na ja dɔw tun bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw kan ja minnu b'a jira ka fɔ ko Benin jamana kulu maramafɛntigi dɔw k'olu donna Nigeria kɔnɔna na banbaganciya bolodali bolo ma. Nigeria jamana sɔrɔsiya ka kunnafoni sɔrɔlenw na olu y'a yira k'a fɔ Benin jamana kɔnɔden kulu maramafɛntigiw minnu donna Nigeria kɔnɔna na banbaganciya bolo ma k'u ni Nigeria jamana kɔnɔden dɔw de bɛ jɛjugu la ka se ka banbaganciya kolokolo wasa ka dankari kɛ jamana la. Mankan min bɛ Nigeria jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a kolokololen don kɔrɔyan fan fɛ ka digi tilebi kan a kɛra sababu ye maa caman de ka wuli ka bɔ i sigiyɔrɔw la kɛlɛ siranya n'a kamanagan sababu la ni ka t'u yɛrɛ kalifa fan wɛrɛw fɛ. Banbaganciya wale la maa caman olu tigɛra ka tunu ni u ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ekɔlidenw o kuma Nigeria jamana ka laɲini jɛ ka se ka sinsin sɔrɔsiya binakun kan ani Benin jamana ni Niger jamana ni ɲɔgɔn cɛ a kun ye dan ka se ka kari banbaganciya la. Ghana jamana ni Afrique du Sud jamana ɲɔgɔn faamuyabaliya ni furugufurugu dɔw donna u ni ɲɔgɔn cɛ Alamusa don u ye sigi ka fɔ kɛ a kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la lahalaya bɛ tali kɛ tungafɛtaala dɔ de ka saya ko kunkan Sud-Afrique kɔnɔ nka sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ o migrant min ni o ka kalifa minɛna a la ko dunanw gɛnninba min kɛra Afrique du Sud jamana kɔnɔna na dɔgɔkun tɛmɛnen k'a sata ma bɔ o lamaga la ka bɛn ni tarata don ye maa miliyɔn caman olu de farala ɲɔgɔn kan ka dugu bolonfurancɛw minɛ Afrique du Sud kɔnɔna na tungarange minnu bɛ u ka jamana kɔnɔ ni papiye tɛ u la k'a ɲini olu ka se ka u ka jamana to u ye don yɛrɛ kun dɔgɔdara a la k'a fɔ migrant ninnu ka bɔ sani juin kalo tile 30 cɛ a bɛ taa se o tungarange maa 25 ma Ghana jamana kɔnɔden ka ca a la olu bɛ taa se 100 kɔ ma minnu yɛrɛ ye Sud-Afrique bila ka ban bari sabu ka d'a kan u ka gɛnni ko k'u lasegin u ka jamanaw kɔnɔ u bɛ senna dunan minnu bɛ Afrique du Sud jamana kɔnɔna na n'u nana garijɛgɛ ɲini bolo ma nka ni papiye tɛ u bolo a laɲini bɛ ka kɛ olu de ka se ka segin u bɔyɔrɔw la. Ghana jamana minisiriso min ni o ka cɛw bɛ ɲɛsin Ghana jamana ani jamana wɛrɛ cɛw kɔɲɔw ɲɛnabɔli ma ale dantigɛli kɛ ka bɛn arabadenw ma juwe kalo tile fɔlɔ bataki dɔ kɔnɔ k'a yira k'a fɔ olu ka jamana kɔnɔden dɔ Basiru Isaac a si bɛ san 40 de la k'o bɔnɛna a nin na Afrique du Sud ka dunan gɛn sen fɛ minnu talen bɛ garijɛgɛ ɲini na ni papiye tɛ u bolo ko muɲugumaɲaka de sen fɛ k'u ka jamana kɔnɔden nin tora la nka bɛrata Afrique du Sud jamana gouvernement a ye o kɔrɔfɔ galontigiya k'a yira k'a fɔ ko Ghana jamana k'a bɛ k'a ka jamana kɔnɔden min ka soma yɛlɛmali ko fɔ k'a ma kɛ muɲugumaɲaka sen fɛ ko muɲugumaɲaka min kɛra wasa dunanw bɛ se ka u ka jamana to u ye a kɛra dugu bolonfurancɛw de ni ɲɔgɔn cɛ wa sen fɛ ko nin kelen ma bɔ Afrique du Sud jamana polisiya o fana y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko muɲugumaɲaka sen fɛ Ghana jamana kɔnɔden ma to a la nka bɛrata ko a nin tora kɛlɛ dɔ de sen fɛ ka bɛn ntɛnɛndon ma kunkɔfɛ yɔrɔ dɔ la nka u bɛ ka don min yɛrɛ fɔ n'o bɛnna nisɔngoya jira don ma Afrique du Sud jamana kɔnɔ k'o y'a sɔrɔ Ghana jamana kɔnɔden yɛrɛ tɛ nin na bilen wa k'a fɔ de lamaga in kɛyɔrɔ de la ko maa in fatura a ma fatu o kɛyɔrɔ la lamaga don. Jɛnsɛlɛnani tɔnba ka bolofara min bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko ma Organisation mondiale de la santé a bɛ ka fura dɔw ɲini Ebola bana la fura ninnu labɛnnen kɔfɛ a sifilɛli baaraw bɛ ka daminɛ
ka bɛn alamusa ma Congo RDC jamana kɔnɔ k'a da Ebola fiɲɛ bana daminɛ kuma ma ka se bi ma vaccin ma sɔrɔ wali kelen fura jɔnjɔn min bɛ kɛ sababu ye ni ka banakisɛ in nagasi fiɲɛ bana in bɛ ka dadigi kɛ maaw la kosɛbɛ Congo RDC jamana kɔnɔna na wa a bɛ ka walankata don o don maraw ni ɲɔgɔn cɛ ka taa fura minnu kɔni sɔrɔlen filɛ nin ye olu kɔni mafilɛli bɛ sen na ka furakɛli daminɛ ni u ye k'a jateminɛ a bɛna jaabi min di o baaraw nun donna kɛnɛyasobaw la ka ban kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ituri dugu kɔnɔna na ani yen mara kɛnɛyaso caman wɛrɛw kɔnɔ Ebola banabaatɔ ninnu u tilara sigiyɔrɔma 4 ye fura kura 2 minnu dilanna Ebola fiɲɛ bana in kama o fura 2 Remdesivir ani MBT 134 fura in fana bɛ ka tila ka dɔ kɛ gurupu dɔw la ka dɔ kɛ gurupu dɔw la ni ka sigi ka jaabi kɔnɔ banabaatɔ minnu ni fura in ɲa bɛna sifilɛ u la u bɛna kɔlɔsi a kɔfɛ ka jateminɛba kɛ k'a kɔrɔbɔ k'a lajɛ fura bɛna jaabi ɲuman mun di wali kelen n'a tɛna na se ka fɛn bɔ bana la Congo RDC jamana kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ min bi Ebola banabaatɔ maa 1446 minnu sata bɔra la maa 438 o ye jate min bɔra Organisation mondiale de la santé OMS n'o ye diɲɛ selena ni tɔnba bolo fara ye min ka caw bɛ ɲɛsin kɛnɛya ko kɔlɔsili ma diɲɛ kɔnɔ. O fana bɛɛ bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn ka kunnafoni di so ɲɛmaa so fɛ ka lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔli ye foli bɛ kɔrɔkɔrɔ ka ɲɛsin an filɛbagaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw k'an bɛn jan waati wɛrɛ.